national no be awekado Abdoulaye Diop ko fo ali wuli ka joke kata conseil de sécurité organisation des nations unies ngwa mako uni kata awekado uni kene kan kata bulungono ni shi farazima sulu ite dembate Khalifa Jante minye farazi awekado ko aye wuli ka jo minna kumbo kela dugu ni dugula ka onga sangulu awekado ka terafe asoro ya Maria tabulu ka shwe ka dwafe o temenengo ka boyi onga kuna funi minumbe wati dola fa ombi kamana gwa ndungile na wati benanga sura su willa mananga kongwa na fama mi willa ba majwale tikila mo bi bwa kalama jaja anga nyamo sere abula prevu bubulu kayira ka foko minye français ko de bakani mbara bela jileke ko de stratégie la minye awekado parti politique minumbe enfer no be Mali parti politique ko fo hali bi ansgile do ku kono ate ka mene jete ka bo ki da do ala ka foko bi na kuma ni ngoyi ko soro no ya soro fen wara kundu Francis inde mina kibu kuma kande me fambe fe sisa ko kuma wuli ka joke ka condamnation ke awekado fambe fe ko kuma na minye parti politique wi obeka sira mundu ngilinye akosika te mina anga politique ma minu mflene awekado ni jete mineke ka fo politique ma nunu be tabulo minga ko bi jongo ala awekado uni Francis utika binyu ambulo chuko mina fendo fe mina ta dugula bli na ta dugula sabu ni jete mineke e bay ka fo nunu ngoni yelso ko seka na fangala uni Francis awekado bengando dike akilina do de be ulu temena uni nyanje ako de stratégie la minye ni parti politique nu ushima seka communiquer ke ka Francis awekado ka lagushi abeni walia mina jatemene minno beke kabiri Mali awekado anye bulungono ni shi ka yira ka fo Francis alebe ka onga sangulo abeka shwe Francis beka kuna funi jonjonta ka di awekado bomanchwala tikela moma ni ya laje ka aseka ka do ka fo kabi domina otantara bilibika awekado ka bingani walia juguta libi flengolo ka dakulunchi sabo do minya awekado anga yoro kera batemisirawi ni jugu ni awekado boka biun obeke la fambela jilefe ako de stratégie la kabiri utukalo kleta ani woro en 2022 dati minna awekado anga 7 tara conseil de sécurité de l'organisation des nations unies no be oni kofo ali awekado awawilika joni chesiri kanga ke sabu anyambulu ngono ni shim farasima aw ma dugu koy anya jira ka fo anga jira mahoro ya an dambe bundo ananyo nan chama farasibe ka bela jile shwe ka bela jile boka di awekado minye barkani ubeka jugu ataka on segere kabo wati makunde keledo fambela jile fe parti politique ante ko kuma kame ante ko kawulika joye fambe doni mene ko bi parti politique kele mimbe na wulila odebe union pour la sauvegarde de la république no be USR na bu kufo o den danier na be nu to ko parti na bu kufo kabo borala parti politique foite ibe disiba minundo ku wulila awekado ning jugu yan ani ning kewale awekado ka ko ako mana sabi fomya sabu nununga makui demokrasi club na doni mina demokrasi soro la chugo mi yoro mi be awekado no ye awa demokrasi diuma be France ko fo so me Afrique France ka kera kado empoisonné di sabu mi ngera France joen kalo awekado 1990 o ko ne condition de da condition mi numba yira ka fo France ko ni be awekado isagoke nga dugu jugoro kula fen de be no be dugu jugoro na kanga bo France bi isagoke ula Afrique ba ko akwa misali mi anyefo 1992 mami mbe no nana onana chukomina bela jele ba do politique mo yu maku sabu awekado France uno benala u bena femina anu kanga tatabulo minfe be bora kalama be ba do Musa Traoré bina chukomi awekado angunti feka sego jogo weka kuma jagwa do amba to jamana kono de onga lafia baraka ke aketugula système politique mimbe nana na shinje anga jamana ngono kwa Traoré bete yurgurugu awekado ode nyonyena kosoba tebenengo kaboy minya awekado nyenwe imbe karsala ala ni awekado bulu di ceja anolu do kadi ko mi yoroni kele na fulumugo abishingo shuraku kashinga ke wartigi bay ari suma na fulu obaku fambefe obeke kesobuye ka farashi toy farashi ka awekado asagoke awanga jamana ngonna na farashi ka entreprise bow kanulu sinsi awekado marché ba minumbe no e milliard marché obitaka di farashi machuko mingadu ko dunye fenye na du lete koy ako awekado ni ngomi mfleni ni mbede de bari bangowe sabu ni aja temene farashi ka awekado baraka da dobe na be wele ko bolori bayoro dobe na be wele ko buik nunu minu fleni nunu tseka ningalu ndiga koy ne marché minu soro awekado awanga jamana minu ubado wallahi yere ka jamana nyama marabado be ulu yere be adon okuma sami donu mine ko bi ni min fleni malika wuli ka plenty do France jugwala parti politique ku sigi ku makuma ku nyeda ngwene emisa anya do anyu jugo do anyu nganiaw kado ka fuko anyu ludo ko am donu mine ko bi France ka mine ni chukoina jongo ala ikado mashima kuma jamfa jugu akado ko de fenye
fami no tambe ka nyeshi malima akonote ani kalataw ni nywanje abe samfla jete abobo ni ya ye umakuma ça fait minya aweka do siranedu nanda na kuma e francika chebo ubo nyenyini ubo laja ani nywanje nanda na kana kuma e francina fo sake kano karsa kumana ale sende anga kula akara taw na tabe abla job minya aweka do dangoro banye wulika joke conseil des nations unies aweka do ko ka se uluma ka bulwono ni shin francima franci abeka anga gundo nanga fen jamambe abeka ko labo franci bika keso buye ka minya aweka do anga dugu chama suma beka dula franci bika keso buye ka mobla nywana franci bika keso buye anga baga umbeka tatuko mingadui ka jeni ka manje tuko mingadui franci bika keso buye minya aweka do jagwa ni film pempe wode beka takanyeshi so de ma aweka do ba mali ba ngona fasirike ba ko akuna manya ka fo ko anzira onima tega dani ngoinga minya aweka do kera domi o bena ni franci rasurasi laba o boto ya an fe no be barkan surasi o kera bo ko fo akuni ni mbelaje ni jamfa juguba min fleni parti politique kembe ko makuni minge jongo ala ikado fo so de nyuma ya awanake akoni indote parti politique ka don ka fo kune transition ti nyokana ko ne maldoni bi nyokona akwa medoni mena ko bi ngo mingele fleni bo wala te koy fere ani dabalika ke minya aweka do parti politique ko ka ko flengolonci ko da ko lonci ko no kera e ko fana na ke foto de nyuma do so foto de na lafia da do ani finya boda do foto do no soro ni ya fasire yoro soka aweka do fasire do anye mimbo inter de mo ko kono ko ka bidon boli no ibunya bala non de e ango ni sera oni mo kono fuita sika fuita la ala ka ni sababe ami bismillah sika tala mon mera nyama ne bolo bonne be bolo mba karka du me boni fasiri ko mako le repère sebani ngala togo de Idrissa Maiga akumara de nyama ni ka fini nye ijugu kana nyama ibe joro ko odamine akomunye franci na be me Emmanuel Macron ko fo abe ni wati muna wulika jola munye frafna clifian pala e ka ja frafna dugu dola ko mana ko fen jumene dugule mbe makoro kan tama nunu ko fe oro kum ko la mu Idrissa Maiga ayira ka fo ko munye frafna clibian fa e nyama ebe na e ka fo ko ni sirameke maebi ko siran kan ka francien ko ko ni sirameke maebi amanga sira terroriste nya abada na me siran jamana ye munye frafna clibian fa una ko an kan sira munye franci jamana odonye ko sabike adugulente machila ka ye ka fo ko munye franci ko abika demeta nin ka terroriste ku usegere mercenaire de mununo olube na munye jamana nunu kono la nyama sigata la achama be kibita soro munye franci ko ne akeleme ka demeta nin ka achama ka asegere odo kum kono la kibe na ka fo ko ali bi munye franci munye frafna dugu mununo olube clibian fa bulo fe akun keleme ka gerente mun tanin ko lu segere wati temununa ko ali bi abe fe ko o gerente kelene tanin ga frafna clife dugu nunu kono nin ka asegere odo kum kono la kibe na yi ka fo ko munye franci ay guerre diplomatique nin ko obla singa munye kuna foni sira ko fona ko obla singa onata be munye mali marabago on mabo on joro la munye fatirke ba Idrissa Maiga ako munye sangan wati bala de na ibay ko franci masage abe boka dogal makmo de taninga anga marabaw nin ko usegere ko franci masage ko njuma ne bika ablani barena na be Emmanuel Macron na abo okofo ke baka fola ako Emmanuel Macron ate feka abolo bo anga jamana en kana koy ako wati do de temana ala mame Emmanuel Macron ay galon tige kadda munye surasla kanunu na galon mun kono la ayira ka fo ko munye omga bishia do re kanin ko oshila tunu galon tige kunte dore wala sa munye jema bela jele mesega faranyo nga tukumna ka onkele anga jamana ninka akele ke baka fola ako no okera ko Emmanuel Macron akan na ni femu no be azawad ko okasiki senga ako oko mesigi senga anana ka fo ko online ko o masira osoro albi mu Emmanuel Macron na be franci masake na aba akofo nyama atefe ki bolo jingkoy abika feran dabali bela jele tiki senga munye jamana ya abisega dafri tukumna odo kum kon la kibe na ka fo ko abika projet bele bele ko ko o place senga an kerefe dugu munum be no be Algérie jamana kofo ndo akun labayna ayira ka fo ko mu Emmanuel Macron ayeta make kata munye Algérie ko fe ni ya jtemena kalaje ya munum me ko ndugo la do wala te koy Emmanuel Macron abika feran dabali bela jele tiki senga munye jamana munum be akaja anolu kadi nyokan bi abika feran dabali bela jele tiki senga gelea obisega do anolu chela la tukumna ako Algérie jamana ni ya jtemena kalaje gelea munno yanga jamana ntaka asro ni sedo fo kata blamu yo mo maula Algérie jamana ay
dɛmɛ belebele ta ka ɲɛsin an ka jamana ma a donni o kama o de kun kan la mun ye Algérie n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Emmanuel Macron a kɔni bɔra nin duwakun laban ninnu kɔnɔna la laɲini tɛ dɔwɛrɛ min ye Algérie o bɛ se ka fara ale kan cogo min na a ka bamanci maa ninnu n'a bɛ terroriste kofɔ n'u ye kasaba 4 wulu u bɛ se ka dogo ka t'u dogo mun ye Algérie kɔnɔna cogo min na ani ɲɛmaa mun ye maramafɛnw ye o bɛ se ka di u ma cogo min na nka Algérie k'a da global sigi Algérie kana kuma o la mun ye fatirikɛba ye Idrissa Maïga a yɛrɛ k'a fɔ ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye Faransi jamana a kɔni bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ani jamana wɔɔrɔ n'o bɛ an kɛrɛfɛ jamana dɔw kofɔ mun ye Mali a bɛ se ka sigi a sen samara o kan cogo min na nka fatirikɛba ka fɔ la a ko Algérie jamana nin ka n'a bila mun ye Guinée Conakry la hakili b'a la waati min na ni gɛlɛya kɔni tara ka anw sɛgɛrɛ CEDEAO maaw ani UEMOA maaw fɛ mun ye Algérie jamana ani Guinée Conakry olu kɔni ye dɛmɛ caman ta ni ka malidenw kɔni ka an sɛgɛrɛ a ko ko yɛrɛ taalen bɛ dabolo min na n'a fɔ ko bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Mali autoritéw anw ye damakasi sɛbɛn don mun ye o ni maaw ɲɛkɔrɔ damakasi sɛbɛn min n'an y'a yira k'a fɔ ko mun ye Faransi a bi ka mun ye dɛmɛ ta ni ka terroriste k'u sɛgɛrɛ maramafɛnw sira fɛ kunnafoniw sira fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Faransi bi ka dɛmɛ ta n'u k'u sɛgɛrɛ a ko a donni kama fo ka n'a bila bi la ɲɛma ko mun ye Faransi a ma kuma koyi n'u kɔni ko k'u bɛ kuma kɔrɔfɔ mun bɛ yen n'u b'o fɔ dɔrɔn u b'a fɔ k'olu ka sɔrɔdasi 60 ani kɔ ko o tora an ka jamana kɔnɔna la ka baabu mun fɔra k'a fɔ k'a bɛ ka terroriste k'o dɛmɛ tiɲɛ don wa ko nkalon don u t'o fɔ dɛ ko Faransi ko a tɛ ka kuma min ye tiɲɛ u bɛ se k'o nkalontigiya tiɲɛ don Bil Haki don wulibali don koyi o de kun kɔnɔ la n dɔgɔ wulibali don dɛ a wulibali don Bil Haki don a ye siga t'a la bisimila o de kun kɔnɔ la mun ye Faransi kɔni ye a masakɛ a ye nin taama in kɔni o kɛ ka taa mun ye Algérie masakɛ fɛ n'o bɛ Abdelmadjid Tebboune n'o bɛ o kofɔ fɛɛrɛ dabali ka taa ɲini o fɛ cogo min na o bɛ se ka ale dɛmɛ cogo min na ka Mali ka an kɛ kɛrɛfɛden ye nka fatirikɛba ka fɔ la a bi n'a fɔ a ka taama in ko a ma diya a bolo dɛ o sabu kɛ maa mun n'o bɛ Algérie kunna bi ɲɛma n'o de Abdelmadjid Tebboune ye o kɔni y'a yira la k'a fɔ ko Macron i k'a dɔn k'a fɔ k'e tun bɛ Mali in dɔn jamana mun ye o jamana o tɛ bi dɛ san 15 tɛmɛnen kɔfɛ e tun bɛ ba Maliba in k'a dɔn jamana min ye o jamana in ko o tɛ bi maa minnu bɛ ka fanga mara bi ani maa minnu y'a mara waati tɛmɛnenw na dɛ Macron k'i k'a dɔn k'a fɔ ko ni maa ninnu u tɛ kelen dɛ minnu n'u filɛ fanga in kunna bi ɲɛma k'u ko k'u bɛ saya kɔni fɛ ni maloya ye i k'a dɔn k'a fɔ k'u kɔni k'a fɔ ko u ye kɛwale jugu min n'o tun bɛ kɛ u ka jamana kɔnɔ ka tɛmɛ k'a fɔ k'o kɛwale kelen k'o bɛna kɛ wa ɲɛma k'u tɛna jɛn n'a ye dɛ o de kun kɔnɔ la mun ye Macron a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan a ka yafa k'o deli mun ye kuma porokotolen ko a da kɔnɔ abada a si mun ye jamana in ma o kɛ sababu ye ko an ni Mali ko an bɛ se ka bɛn ko la kunnafoni kun filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le repère ale kɔnɔna la Idrissa Maïga ale sɛbɛnnikɛla ye Mari Maïga ɲɛma i bonya o b'a a fɔ a ye k'a ka Sunjata Bozo a k'u bonya an t'a ka yafa fɛ a banna a bi ta i da fa kuma mugu la ten da a tɛ kɔnɔ de waati bɛɛ lajɛlen funakɛni siriniw b'a la o ye tiɲɛ dɛ o ye tiɲɛ mɛ a kɔrɔ dɛ ka i siri cogo min o ye tiɲɛ ye mɔzɔn biya a b'i ma ye ɲɛda in bɔrɔselen don finmani kale n dɔgɔ bi taa n ye KTZ a kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko le rayon n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn premier ministre par intérim o fana kuma o durundulen don kosɛbɛ n dɔgɔ min ye nin kuma ye a bɛ ka Mali labɔ a ko de siratigɛ la min ye awa i k'a dɔn ɲininkali de bi kɛ yalima nin ye Choguel ko awa i k'a dɔn nin y'a bannen ye wa est ce que don ka jan a sebali tɛ don tɛ wele donna to min a sigira a ko awa i k'a dɔn nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali tariku kɔnɔ décret présidentiel a ka taa nin cogo in na premier ministre min bi baara la k'o fari man d'a la k'a bɛ congé la awa i k'a dɔn ko ka ale nɔrɔ bila par intérim a décret yɛrɛ ka bɔ président kunda i y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ko de siratigɛ la a nacogo yɛrɛ ka Ablaye Maïga ta k'a k'a ye o ye fɛn ye fɛn min n'a maakamaw n'a donkabaw n'olu kumaw cayara kosɛbɛ min y'a kɛ o ye président de ye n'o bɛ colonel Assimi Goïta n'a b'o kofɔ a ko kuma na ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn maa caman bɛ yen minnu kɔni y'a jira k'a fɔ maa wɛrɛw tun bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ Ablaye tɛ yanni Ablaye ka na maa wɛrɛw tun bɛ yen a ko kuma na nin na kɛ fɛn ye fɛn min bɛ awa i k'a dɔn divorce o tɛ furusa ko fɔ divorce en plein vol o ko kala Maïga ale ni awa i k'a dɔn sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ a ko kuma na sa min ye awa i k'a dɔn taabolo min bɛ ka kɛ a b'i n'a fɔ nin don dɛ a ko n'i y'a jateminɛ min ye awa i k'a dɔn ordre min bɛ na i n'a fɔ awa sariya sɛbɛnw y'a fɔ cogo min ani ministres yɛrɛ sigicogo y'a fɔ cogo min Sadio Kamara ale de tun ye ministre min bɛ na awa i k'a dɔn Choguel nɔ la yanni Choguel yan'a ka kɛnɛya nka min ye awa i k'a dɔn Choguel balila min ye premier ministre
ale noroblala a noroblala ni maminya awai kado amballa ka maminya o Ablaye Maiga awai kado kabo wati fami doni mena ko bi ngunu kuma woni awai kado dunga bo ulu ko ni chayara kosobe min yesugal ko kala Maiga ka kenya ko tasira hali no ya suro kembe jakuma bo ba chama mbe utika sika fenvo ala minya mami nomira nola ona ra chugomi o de fenye na bika maka managwa nga ni doka ba masa doka nati jakoli akwa mi doni mena ko bi politiki ma do be awai kado uluye maminui minya awai kado korole maudu ulu ko ni majority koro ulu maudedu ulu minumbe nu ni sugal mandi alake adola ulu do ko ni wuliledu minya Ablaye Maiga tekara bi faku wa bi fu abitanu minya awai kado communique ulu be ke fambela jilefe akoni je fenye na dugulete koroma suliye munye ado be no ya awai kado murena o nyamai metre kasumu tapo ale maye mimbe adema PICG o vice president dodu ale tamin nana awai kado o ko ni madugo mashila o bolingoy rassemblement pour le Mali RPM ex parti présidentiel minya awai kado na nyamaya be boa karete tabulo donc ala ulu fana wulika joke wuli ka jomi ngonna na ministre kura min nana o premier ministre ya ta féliciter LPM ako ulu yere ka fola ko ninga ka tourna min bina ke sobuye awai kado minye nyogo ye ubina ke minya awai kado teke di nyogo mo ubina ke be dabido awai kado malikula basirike ba ko akuina fo nyebe ko ina chuko mi nga bonni awai kado amakama abina fo shogal ka karotu endo ko ni kwa mona ka bangoyi wa shogal ko kuma yere apaji kwa bina fo ko bina tourner ka datu ko pew ka premier ministre awai kado premature la akoni ntabulo min fleni ni ye plan min na bi na fo ala benedo so shi do fe minu ngoni fanga jaruye o kuma na sa obi fe ka marake chugomi ko ba ke awai kado chugo indila sire de afo akosabu to de umbu nofe kele we franci lata flana e mi armée monte en puissance flana e mi sur la ka awai kado uluminu be no be ka ulushuru awa nga jamana ngono ko fana fe min ne o jambe fo so de un chama ye bi akode stratégie la min awai kado ko min na le flene ka dani ministre ko sogal ko kala Maiga ko ni ngoyi adibidibi ni kumbe kabri wala wale sabu ni jate meneke union nationale des travailleurs du Mali no nyama ya be yakuba katile bulo uluku ye wulika joke wati temenewna sama ni furgu nana be uni nywanje okuma na sa ko ani alaje conseil économique et social minya awai kado ninchen yakuba katile aka nyama yi aka masuriyan na aka gerali dedo rasula sabla uluka fidel bado awai kado ko dedo ndo beka boy ako minya conseil national de la transition no be sente ko fo wu lu faraka awai kado tili sugal ko kala Maiga projet de loi o mingera ka bisi basa kana ke sobuye amandement bi kono do anifla o mingera ko faraka ra sobuye sugal awai kado ka awa aboko fiya o beka boy asimi abe bala minabi premier ministre awai kado ma chairman be minu ngoni ya jira ka fo ni ya ye ulukunte conseil des ministres keneka ko sabu uni shogel ku ka awai kado shote fi daga kelina o beki cheka boy M5 RFP o mi mvana kera bugo ka doke M5 RFP ka doke M5 RFP malikurai ko so fana la haliya obi chugomi o fana ko doy ni mbela ko yimini ni ntigela ko taminga gele ni mbela o shogel yere ka kenai o ambidoni mena ko bi shogel ka kenai ko akembe awai kado jokuma boy ko so ka primature communiqué ni droit de blad dama abla eminya awai kado Facebook sanve ko shogel ko be repo force la ko buka ye kalo tani nani ayo de shele nyonve ko bi barala basirike ba ko ako kasoro primature be mami mbolo no shogali do ya jira ka foko AVC bana chejugu bay ko de so asila hôpital dola e ko be ka awai kado furake ga do fona ko yeta ko shogel tara awai kado jamana koka ko tara ni kata furake o be kunjera ni minyi ko de Ablaye Maiga ka le sugandi ka ke awai kado premier ministre amidoni mene ko bi Ablaye Maiga ka foko ay shogal no robla o tede Ablaye Maiga nana de ka barake yani shogal kanda nga Ablaye yere tora yoro mi o ya awai kado ay reka ministre soyi ka be ende amata primature la de ay reka ministre so Ablaye be di shogal nana anaka barake shogal mana ele ni na bi confirmer yel mani ma were be siga no la o te wuli bali oyi shogal na liko yimi chugudi anyama Ewa na masafara doa na masafara nyama mena mufie bi awon surasi nunu nyama nunu nga keguni wolai aiwa nyama surasi nunu nga kegu aiwa alaka ne ga madro na minyi ni ga uka kegu ala ni ko di jabi sugal ka ko be chudi sugal ka ko nyama be masala tala de bulu abela de bulu sugal ko ni blama nyama be hala de bulu de aiwa ko ngoni be chugo min ker mali ya fo chugo mi mali ker ya fo chugo mi odo de ay ko bisi depuis bi tene do ni fi yafo ne ko ngo ko ukaje akaje akafanya akanyefo abisi basale do chugo mi akanyefo dro barakata anga tabai apana
anw ti maa kɔkɔ ye ayi Mali ne bi tile k'a fɔ n ko personne indispensable kosɛbɛ bɛɛ bi taa Mali in bi to Mali ni cɛ o cɛ min kɛra sababu ye ka Mali ɲɛji cɛ bilahi Ala b'i ɲɛ dilan ka tila k'i kɔ dilan o bi kɛ siga foyi t'a la o bi kɛ o ni Choguel taara a ye min kɛ Mali kɔnɔ a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ ɲɛnatigɛ kɔ ɲinɛ bi k'a kɔ abada o tuma n'a bi cogo min dɔrɔn a ka fɔ a bi da taali Ala k'an ni sababa bɛɛ n dɔgɔ kuma na sa an bɛ don minɛ ko bi ko in bɛɛ lajɛlen bɛ Asimi de bolo sabu min ye Asimi ye k'a ta k'a bila ale de y'a bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ ye ale de b'a bɛɛ lajɛlen dɔn o tuma an k'an sigi k'a tɔ lajɛ KTZ ni y'a ka fasiri leere o ka video bɔli bonya b'a la walima ka ɲɛmaa bonya a diyara n ye ɲɛmaa Galo n'ale ye san 100 kɛ boli la mun ye tiɲɛ sɔgɔmada kelen a b'a gɛn k'a minɛ mun ye sɔrɔ de Bamako siga t'a la Laya Jarakɛ a kumara a ko min ye docteur Choguel Kokala Mayiga a ka lieutenant k'u sɛbɛkɔrɔ diminen don nin waati in na dɛ lieutenant dɔ kɔni bɛ o bɔra a ka daden o kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana gouvernement kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ ka kunnafoni mun di mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga kan ɲɛmaa k'u ma kunnafoni faamu wa a bɛ ka kɛ sababu ye ka maaninfinw k'u sɛbɛkɔrɔ finteni mun ye Laya Jara ye a yira k'a fɔ ko mun ye président de la transition n'o ko fɔra a bɛ Assimi Goïta u b'o ko fɔ ani ka taa fara mun ye a ka gouvernement kan u kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi u ye Choguel Kokala Mayiga ni ka a nɔna bila fɔlɔ ni maa ye n'o de bɛ Abdoulaye Mayiga colonel Abdoulaye Mayiga n'o o ba o ko fɔ o de kumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko a bɛ nin ka waatinin kɔni o bɔ Choguel Kokala Mayiga a ka lieutenant n'o b'a lafasabaw ko fɔ u kɔni y'a layɛ ni k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni ko a ka fɔ ko in na koyi o de kumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko a lafasaba dɔ bɛ yen n'o de ye Aliyu Mahamar Mayiga Aliyu Mahamar Mayiga i bɛna ye k'a fɔ ko ale ye docteur Choguel Kokala Mayiga ale ka lieutenant belebele o ye o kumu kɔnɔna la ale bɔra a ka daden kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na comme bi gouvernement kɔni bɛ ka communiqué mun di Choguel ka taabolo o kan o ye communiqué n'u ti ka se k'a faamuya cogo si la fɛn jumɛn de bɛ ɲɛmaa ko mun dogolen don mun ye Aliyu Mahamar Mayiga a yira k'a fɔ an kɔni bɛ don min na comme bi kɛwale mun n'a bɛ ka kɛ jamana gouvernement fɛ ɲɛmaa ko a bɛ ka kɛ sababu ye ni k'u sɛbɛkɔrɔ dimi o de kumu kɔnɔna la k'u bɛ wele bila mun ye jamana gouvernement ma ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ko in yɛrɛ tiɲɛ na nkalon bɛ cogo min na a ka ɲɛfɔ malidenw ye mun ye Aliyu Mahamar Mayiga a yira k'a fɔ ko Choguel Kokala Mayiga k'a bɛ donni min kama n'o bɛ le 10 juin ko fɔ 2021 min ye primature o taara ka kalifa a ma i bɛna ye k'a fɔ a donni kama fo ka n'a bila an bɛ don min na comme bi ani politiki maa caman bɛ u ka sɔ ko a ma fi daga kelen o kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Mayiga a bɛ premier ministre in na ko a kɛra sababu ye maa minnu bɛ k'a fɔ k'u ye jamana nafolo ni ka a yuguba maa minnu bɛ k'a fɔ k'u ye jamana nafolo ni k'a nɛmu n'u ni kun bɛ k'a fɔ ko don na nataw la k'u bɛna jamana in ni ka a mara Choguel Kokala Mayiga k'a to premier ministre la ko o caman duuru k'o don fiɲɛ la o sabu ko b'a dɔn k'a fɔ ko cɛba mun filɛ nin n'a bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ko fɔ ne nin kɔni bɛ yen ɲɛmaa ko an tɛ kisi kasulata ma a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o maa la mun ye UDD président ale bɛ ko fɔ Yama Iber Kulubali a ka ja fo ka taa bila mun ye Omar Maruko n'o bɛɛ lajɛlen ka ma ko Baru ne ye parti sadi o ye ale ɲɛmaa ye ale y'an bɛ don min na comme bi maa si tɛ kɛ ala ye ka ale ta yɔrɔ kɔni k'o dɔn n'o y'a sɔrɔ an bɛ don min na comme bi a nɛfɛmɔgɔw kɔni kamana gannen don u kɔni b'u ka daden kɔnɔna la n'o b'a ka parti politique maa ninnu ko fɔ dɛsɛlen n'u ka kuma fɔlɔ Patrickba ka fɔ la a ko mun ye Choguel ka lieutenant ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnen n'o de bɛ Aliyu Mahamar Mayiga ɲɛma a kuma na dɛ a ko mun ye jamana gouvernement ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ o sabu kɛ ŋunuŋunu kumaw cayara i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na Choguel Kokala Mayiga a bɛ jamana in kɔnɔ wa Choguel Kokala Mayiga a bɔlen don jamana in kɔnɔ ka taa f'u ye furakɛli la wa ko waati sera ko mun ye jamana marabaaw ka bɔ ka tiɲɛ kɔni k'o fɔ a ko mun ye Choguel Kokala Mayiga ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko malidenw tɛ ɲinɛ a ko cogo si la a ko an ka segin an kɔ dɔɔni ni hakili b'a la don mun na Choguel Kokala Mayiga a bɛ t'i jɔ mun ye Nations Unies maaw ɲɛkɔrɔ mun ye maa minnu ye fanga in mara ka tɛmɛ maa minnu ye premier ministre ye mara ka tɛmɛ u dɛsɛra ka fɛn mun fɔ u siranna ka fɛn mun fɔ mun ye Choguel Kokala Mayiga a taara jɔ Nations Unies maaw ɲɛkɔrɔ mun ye Faransi ka bamareya Faransi ka janfa k'a yira Faransi la ko a y'an to pankuru kɔnɔ ni ka a cunna an ye n'an b'a fɔ la France nous a abandonné en plein vol ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko a donni kama o tun ye maliden caman ŋaniya ye a donni kama maa caman ye tɛgɛrɛ fɔ mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga o kun a ko k'a daminɛ a don na fɔ bi Choguel Kokala Mayiga a ka di malidenw ye ko in filɛ taabolo min na bi Choguel Kokala Mayiga a bɛ jamana in kɔnɔ de wa Choguel Kokala Mayiga a bɔra ka taa furakɛli la jamana in kɔnɔ de wa ne ye kuma mun n'a bɛ maliden caman kɔni nɛn sanfɛ bi maa caman kɔni bɛ k'i fɛ la taa k'o fɔ mun ye Choguel yɛrɛ ka kɛnɛya kan ka waati sera sa mun ye jamana gouvernement a yɛrɛ ka bɔ ka ko in kolon n'a bu k'u sɛnsɛn ka bɔ ɲɔgɔn na malidenw bɛ se ka a faamuya cogo min na a fana filɛ nin an y'a sama ka bɔ Sortie de Bamako ale kɔnɔ Laya Jara ale sɛbɛnnikɛla ye Amadu Mayiga ɲɛmaa i bonya o b'a la sanu nɛgɛni yo wari nɛgɛni yo mabikile kɛ male tɛ di ɲɛ laban soni ali bɛ
o tumbe malikono ayatile kenga tile majinye laba bito ngulubale ade kumbe malikono ayatile kenga moseka dinye laba Bwakari Traoré ale nura famu kanafu ayatile kenga meklela albi meklela amadam na ne ando nyede amban tlon donga ja asebalite wulibale fe membe nyena abebiba billahi de ala wala kama saya abebiba nyama ngoko bibani iyake kanye abiba iya ke ka tien abiba abana wanye nye fonfe minge mai nyebila de abana billahi anyebila nyama ne nyumanke iba na fasoro anyebila ni ye jugumanke sikatala iba na fasoro de wa adama de bela jele ngani ayele ndo alafi sugal koyin ala ka tien bange ami ndo bita angata le pays amba leta minye aweka do nyere dengeni Bwakari yalkuye wono keni ade kumambe ndo ambita ministre so mimbe na bi wele ko ministère des Maliens établi à l'extérieur ani intégration africaine ndo ikado ka fo kuma kilembe aweka do yoro inga abe ministre so jumen ko fo awunga tunga mange o Malien minu daga dambe aweka do jamana koka ani mimbi sika to awni frafina bidro so nywana ministre so ndo aweka do inyetu iki kulo datugu mbena yoro minfo ikana me sabu minya aweka do wari ko obe famina ndo ikabako daide milliard kele ani million geme duru ando etransion ngono atara koso nyama obina nai mi malikono jombina nai mamu ntara nai aywa obina nai de o 1 milliard 500 millions 1 milliard kele ani million geme duru koso mfle ka fiye de ndoko aweka do ministre so min flen nan fle ka fiye ministre so yambe don mele ko be ko ça va pas ko bela jele nyamine du ma ko ni ta do ibi komi ni kati jami sabu ni eje tabene ke na folo ko no do na komina o ko bishi basale nyamina onde ko malikura onde ko korolenga dabla ya minya aweka do jugo yayi a chama mba de be o nyembe jamana ngono be na folo mugu ka bo covid 19 o keledi aweka do o lahalia ani malien de minumbe aweka do ikreni jamana ka olubi seka na chuko mi ikreni kele kado wulile ma do ka ala mine ko na folota ko ke hebu ka la tunu ma ta do abi yoromi ka ko dando ko yi ko ni ejete mine ke minya awai kado san 2020 arrêté do de do primature de yota minya awai kado direction du matériel et de finance du ministère des Maliens de l'extérieur e kado ka fo ka bejadi minya ya maria di mimi se ka to covid 19 Maliens de minu bi jamana ko ka ulun nali ani awai kado minye awa ikren ko wala haliya bi se ka laje chukomi milliard kele ana kunga 20 keme duru o shele awekado aunga jamana ngonnana ndoko nu nana klibinani ubo deke mimi se ka to awekado covid ko abise ka laje chukomi ogum konnana sikaso kai moti lo tele do be awekado lu sugandira ara obise ka take awekado oyoro la chukomi jaja milliard kele ani million keme duru o taraka do dafe o milliard kele no million keme duru ndoko halambe do mena ko bi lo tan tugu be kasila o yere ko ni ko kubina franywanga dabo kata plenty do jamana jugwala sabu ka wari o maseka soro o ta do bu ko mi o ta do bu jami ni yalima ni nyamali kura ko tugo wa ako ka boy 500 millions o be million keme duru ko fa o de débloquer am mi se ka to awai ka do Malien de minum bi no be ikren jamana ka ni gele usroy no lu bi feka na o bi se ka na tugo mi gandogo Mula hautani Maje magera Emali Uye maje magera Emali kura La haula million keme duru maminu mbe jamana ikren ni kele wulila o sera kana ni kubulu kele di aya nyama famille kele masaba aya bisika ka tu million keme duru akanza masaba de do million keme duru ekana ni masaba iba sura avion minudo ou avion joli kono ka avion joli bon je sais pas peut-être est-ce que ni avion yi ay ni ngone man avion ka ke Poutine ka buli fen kura kerele abo ni le ma kere folo ni ma kere folo ali Poutine te do ngono mas 500 millions débloqués pour rapatrier un seul couple la haula de ma yakile ne ma va ba fasere ko koy ne ta kalani le pays de royal ku Bwakari yel ko ka fajidu 500 millions débloqués pour rapatrier un seul couple 1 million kemaduru kaboni demaya kelenduro kabo ikrani kana jamana ngono nunga couple iba soro to ko ande jengena iba soro nunga couple mo binan du couple ne mo binan iba soro nunga ay couple ko njatemne
a ko ni y'a lajɛ crise min bɛ n'a wulila Ukraine ka dɔ kɔni kɛra sababu ye min ye nin nafolomugu awa i k'a dɔn o kɔni sera ka furu walasa u bɛ se ka na cogo min a ko de siratigɛ la seul un couple de Maliens 3 personnes paraît-il auraient été pris en compte. Le reste du fonds a servi à quoi? Wari tɔ tara yɔrɔ min. Maa saba dɔrɔn. U nana n'o dɔrɔn de. O de kɔni sera ka taa en compte. O kuma wari tɔ tara. U ka ɲɛfɔ. Wari tɔ tara min. U b'a bɔ. Aramu b'a bɔ. A ko dibidibini caman ko nin ko in na koyi wa a kɛra sababu ye DFM yɛrɛ ani régisseur n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a b'i n'a fɔ bi u kɛn bɛ ɲinɛ ni jakuma ye. A ko problème ka ca ni ministre in na koyi sabu n'i ye jateminɛ kɛ ko dogodogoni dogow y'a jira k'a fɔ maa dɔw bɛ yen k'u ye kalo 8 kɛ u ka mobiliw b'u bolo a entretien tɛ kɛ foyi den kelen tɛ kɛ ticket de carburant min fana bɛ yen n'o bɛ d'u ma o yɛrɛ fana tɛ sɔrɔ Ala hɛrɛ la i k'a dɔn kulu Alaw ba i ka kala ka tabatiya da kala ka sɔrɔ k'a datugu ni awa i k'a dɔn Zainawi Yasi kɛ Yasi ka nin bɛɛ de kalannen ko sa i ka dɔn k'a fɔ min y'i ka tigɛ ye k'e bɛ se k'o sɔrɔ a ko nin ko minnu filɛ nin ye minnu fɔra nin cogo in na DFM ni régisseur u bilama a ko kɛn bɛ kɔlɔlɔba ye a ko an bɛ don minɛ ko bi département in bɛ taabolo min na paralysie totale a b'i n'a fɔ a murugulen don a t'a dɔn a ko b'i ban waati min na Boubacar Yaliko ye miliyari 1 ani miliyɔn 500 an tun bɛ nin wari ninnu sonyɛni ko fɔ i bɛ k'a ka waati la nka o tɛ bi la ko ye anw hakili la nin ko ninnu banna pewu ja hali bi a bɛ sen na maa 7 miliyɔn 500 ni Ala cɛ an ka wari labɔ a bɛ bɔ Asimu kan'u to ye dɛ ninnu tɛ to yen dɛ walayi bilahi an ka wari labɔ 1 miliyari 500 millions hôtel ka wari ma sɔrɔ miliyɔn 500 maa 7 Ukraine ayi i b'a sɔrɔ olu tɛ ka bɔ Ukraine i b'a sɔrɔ u bɛ ka bɔ lahara de ne yɛrɛ lahara kɔni tɛ o la ilaha illallah maa 7 maa walayi bilahi an ka wari labɔ n'Ala cɛ Ala an ka wari labɔ an bɛ ka wari ɲini yɛrɛ u bɛ ɲini k'an gɛn ka bɔ an ka baarakɛyɔrɔw ni fɛnw la an tɛ ka wari sɔrɔ an bɛ ka miliyɔn 500 ta k'o don maa 7 la o ye hɛrɛ ye wa aramudenya bɛ nin labɔ n'i kumana dɔrɔn ko u bɛ transition de dɛmɛ dɛ transition Choguel dɛ kirikara Ala k'aw bɛɛ sara fɛn fɛn y'a nkalon da n'Ala k'aw sara an bɛ kɔlɔlɔ min na an b'a na an bɛ taa an ka miliyɔn 500 ta an bɛ ka balo cogo min na an b'a ɲɛdɔn e hɛrɛ wa ni Ala cɛ Choguel an ti yafa Asimi an ti yafa ninnu ma koyi miliyɔn 500 to ye dɛ ministre so ye a ministre n'i bɛ ninnu kalama il faut chercher a banna voilà miliyɔn 500 in taara yɔrɔ min a ka fɔ kuye de y'a fɔ a filɛ nin a b'a kɔnɔ le pays miliyɔn 500 le pays voilà maa 7 quotidien d'information générale et d'analyse 9e année numéro 1246 du lundi 29 août 2022 e ko cogo di bisimila Malikura Malikura ne Malikura ko ye wa ale tɛ Malikura ko ye wa ɲɛma nin caman de bɛ yen a ka radar de bɛ sɔrɔ ka nin fana ye o radar de ye nin ye o ne m'o f'i ɲɛna radar laban minnu nalen yɛrɛ filɛ nin ye ɲɛma hali ni b'i muso tromper a b'a yiri wallahi a b'a yira dɛ a banna siga t'a la a diyara n ye Ala k'a ni sababa bɛɛ bisimila o kuma na sa waati taara yanni an ka taa an t'a to Bakari Nange k'a ta in fɛ an ka taa awɔ an ka Bakari Nange k'a ta in sɛlɛ awɔ ale k'a ta in sɛlɛ an ka taa an ka sɔrɔ ka na ni gafew ye o bɛ kɛ bisimila sa Bakari Nange o kuma na an b'a fɔ limanaw ɲɛna min ye awa i k'a dɔn arajo ye Nura FM ye 94 tomi murumuru 5 min ye awa i k'a dɔn Jaraso Jara baraminɛ kalanden gafe kelen b'a bolo o kuma na sa don n'a nataw la ale bɛna ka na awa i k'a dɔn i wasa don a ma kosɛbɛ o kuma Jaraso Jara an ka taa ok ɲɛma ladala ale mun fɔ ka caya kosɛbɛ n'o ye an b'an bolo bɔ ka dɔn bi ne fana bɛ bɔ ni sɛbɛn min bɛ wele ko indicateur de nouveau a ka bɔ ko 7618 o ye bilendi ye a ko an ka taa Kodowalikaw u ka kɛlɛ kɛ den maa 49 min nana ba Maliba kɔnɔna na k'an ka jira o sana kan jateminɛ na sɛbɛnni bila ka fɔlɔ n'o ye A Jamutɛnɛ a ko a bɛ kalo 1 ani tile damadɔ bɔ nin waati in na a ko e ko wulikajɔ bɛ ka boloda kɛrɛnkɛrɛn négociation na ba Maliba ni Kodowari jamana ni ɲɔgɔn cɛ walasa ni kɛlɛkɛcɛden maa minnu mina juillet kalo tile 10 tɛmɛnen na an ka aéroport international ni Modibo Keyita ye wa a ko hali n'i y'a ta k'a lajɛ maa 49 in kɛlɛkɛcɛdenw na e k'u mina ni a ta kɛ sababu ye ba Maliba ani Kodowari ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka u ka balimaya ani sinjiya minnu ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'a don kalama na wa ayiwa
barisa fasibara ka fɔla a ta la ko ni ale ka jisimina ko wulikajɔ laban minnu kɛra ba maliba ani kɔrɔ jamana ani ɲɔgɔn cɛ ni a hakili b'a la ko o ye kɔrɔkaw u ka délégation olu ye délégation min wuli ka na ba maliba kɔnɔna na a ka ja délégation n'a ɲɛmaya o tun bɛ imam Cheikh Mali Konate bolo ani fana k'u bisimilala u nana ba maliba kɔnɔna na an ka premier ministre par intérim n'o ye Abdoulaye Maïga ye porte-parole du gouvernement ni o don a ko o kelen tɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan an ka serifukɛ n'o ye Haut Conseil islamique du Mali o ɲɛmaaba fana tun bɛ kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ an ka ministre n'o ye Abdoulaye Diop ye affaires étrangères o côté wa ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ɲɔgɔn ye ani hakili falen kɔnɔna na ko jaabi ma bɔ ka bi min se ka laturu min na kosɛbɛ nka hali bi n'i y'a ta k'a lajɛ ni sɔrɔdasi cɛ 49 ye ivoiriyɛnkaw minnu minɛna ba maliba kɔnɔna na u ka ni minɛni ko a kuma bɔra taama kɔnɔna na taama min bɛ ni a kɛra sous-secrétaire général des Nations Unies ani chef des opérations de maintien de paix Jean-Pierre Lacroix ale ka taama kɔnɔna na ani fana sénégalais-kaw fɛ yen nɔ olu ka ɲɛmaaba ni o ye Macky Sall ye ale ye bɔli laban min kɛ ba maliba kɔnɔna na o tɔgɔla tile 15 o tɛmɛnen kɔnɔna na a ko hakili falen kɔnɔna na o kɔni y'a jira k'a fɔ sɔrɔdasi cɛden minnu bɛ n'u minɛna ba maliba kɔnɔna na Macky Sall a ko ale kɔni danganaya k'a fɔ maliyɛndenw n'o y'an ka jamana ɲɛmaaw ye k'u kɔni sigilen don ka sigi a fɔ ka se ka o makɔnɔ cogoya min na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na wa a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ foli kɛ fana ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya Fɔri Ɲasinbe Togokaw fɛ nin nɔ ale président kɔrɔ ale ka wulikajɔ walasa gɛlɛya min bɛ ba maliba ani kɔrɔwɛrɛkaw ni ɲɔgɔn cɛ ni maa minanen ninnu ka lahalaya la a ko hali bi ɲɛmaa ka fɔ la n'o ye Sénégal président ye a ko ale kɔni b'a miiri k'a jigiya k'a fɔ u na solution ani dabali tigɛ joona walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na gɛlɛya ani hakili wasi min bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ nin waati na ka se k'o duguwa nin kɔni kuma in nin kɔni yera bɔlɔlɔ sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnya président de la République du Mali olu ka Facebook page o sanfɛ o tugalu tile 10 ani 5 tɛmɛnen na a ko an ka taa ɲɛda wɛrɛ la fɛn min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye n'o ye négociation a tago fɔlɔ e ko o ma kɛ wa Lumikaw fɛ nin nɔ hali n'i y'a sɔrɔ nin a ko a ma se ka sira sɔrɔ nka a ko an bɛ waati min na ko bi ale kɔni ɲɛ bɛ mun na o kɔni ye k'a fɔ ni jamana fila in maa si ma kanu fɔlɔ ka se ka ji kɛ i koliji la walasa nin ko in a bɛ se ka sira sɔrɔ o la sa a kɔni y'a jira k'a fɔ u kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin ko in a bɛ se ka sira sɔrɔ cogoya min na a ko hakili seginna u tɔgɔlo tɛmɛnen na an bɛ nin kalo min na o daminɛ n'o ye tɔgɔlo tile 14 ye kɛrɛnkɛrɛnnen an ka procureur du pôle judiciaire spécialisé lutte contre le terrorisme et la criminalité transnationale ale kɔni ye mandat de dépôt o dali maa 49 ye a ka ba maliba kɔnɔna na ka sababu kɛ u nacogo cɛjugu ani haka diya manamafɛn minnu b'u bolo ni sɛgɛnɛ kɛr'u la ka fɔ k'u bɛ ka dogo kɛ walasa ka kɔnɔdon tracer an ka jamana ɲɛmaaw kanu juguya la a ko nin kɔni ye waleya ye fɛɛrɛ ni dabali kɔni bɛ ka tigɛ walasa nin ko in a bɛ se ka don ka don nataw la nin ye fasiri ye a jamutɛnɛ ale ka nɔnabila don ɲɛmaa i bonya b'a la. Bravo. On applaudit. Jarason jara nin kun y'ale ka awayikado gafe kalango fɔlɔ ye an balimaw awayikado jateminɛw tɛmɛnen kɔ an ko an bɔ a noter sur 10 an na 6 yalima 7 sur 10 an n'o di Jarason ma o kɔrɔ ye ko moyenne kɔni o dépassera o kumana ni Ala sɔnna don na nataw la faamuya na sɔrɔ kow la o Jarason jara a daminɛna nin cogo in na bɛɛ de b'a daminɛ ta i m'a kɛ micro karamɔgɔ ye cogo n'i yera hali ministre kuturu ni jima yɛrɛ n'i y'a d'u ma n'u y'a daminɛ u b'a f'i ye ko non ko ne tɛ se k'a fasi ko dɔw bɛ yɛrɛ daminɛ i b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔkɔrɔ Ala k'a ni sababa bɛɛ baara ɲɛna limanaw hali bi arajo ye Nura FM ye bon courage Jarason ni Ala sɔnna a bɛ ɲɛ gafe tɔw caman bi yan waati yɛrɛ kɔni bɛ ka taa nka lada ko 8 sur 10 ale y'a kɛ 8 sur 10 o kumana sa ni Ala sɔnna Binu Keita fana an b'a fo bete an b'a lajɛ waati kɔni korona an bɛ taa sugu la sɔɔni ni Ala sɔnna ma an bɛ segin ka na gafe tɔw ma kɛ min ye maaw garisɛgɛ ma kɛ min ye u b'o sɔrɔ o tɛ Ala ka kɛnkɛrɛn wasolo y'an jigi ye segin ka na kumaso kɔnɔ ka foli lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma min ye awayikado Basigine Keita an b'a fo ka walimadɔn ka Ayida ka foli kɛ Elhaji Suguba Samake pere oto an kana ɲinɛ a kɔ an ka foli tɔ an k'o sɛlɛ ka foli lase Stade Malien de Bamako a min ye awayikado comité bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'u ni cɛsiri hali bi ni Ala sɔnna ma ko ɲinifɛ Ala k'a kɛ sɔrɔ fɛn ye min ye Ousmane Bagayogo kɛlɛ international an b'a fo ka wali
waliɲuman Agibuba Junior an ka foli ani tanuni ka ɲɛsin a fana ma hali bi k'u cɛsiri ni Ala sɔnna Bilan Danbu la wa ni Ala sɔnna a bɛ ɲɛ min ye Bamusa Sisɔkɔ an k'a fo a waliɲuman dɔn radio Bɛnkan a b'a lamɛn waati bɛɛ n'o tɛ n dɔgɔ miliyari 1 n'a kunkanfɛn in a kuma ka ca dɛ a kuma ka ca dɛ ɲɛma ko fo ka n farigasi ta ka bɔ est-ce que bi tɛna ja de bi ka ja cogo di bi ja de a bɛ komi président nana dɛ Basigina ya président nana président nana dɛ ni président nana tare anana aunga président nana Basigina nambe ala président nana anana ay da furu ke nambe dure fo mujigi do nambe akai da sai fana président nana sa che no ta nyina fin gumbana wallahi tuna Basigina tunana atini ka sansa babosa abeni ka san nani mo aywa bashite président ala ka ni sababe ami nyama mita ka problème mo isa quel est ton problème comme olu ye arrangeur de ko be yan fɛ ko ne be yan fɛ musique la olu ale hakila kan bɛ musique tourner de la o ayi abada o tike dɔw bete o kuma na sa kunnafoni b'i bolo an bɛ a sɛlɛ mais bi Mali kura in bi taabolo min kan ni kuma na maaw n'a fɔ k'i ye ɲɛngo ye yalima i ye hasiri n'o tɛ n dɔgɔ maa kura dɔw bɔ n bɛ bi kabako do dɛ surtout a musolama de ka ca ɲɛma balila ka musolaka dɔw ye i t'a dɔw bɛ ka wari de sama ka bɔ dugu jukɔrɔ quoi miliyari u bɛ baara jumɛn de la wa a ɲɛdɔn tɛ et pourtant c'est vrai dɛ wa bɛɛ kɛra nin transition fanga mais maa si t'a dɔn u bɛ baara min na wallahi maa si fonctionnaire do wa sanu baarakɛla do wa opératrice économique man de do wa u bɛ jama baara de kɛ wa nka maaw ɲɛ tugun bɛ nin bɛɛ kan n'i kumana dɔrɔn k'u ye ɲɛngo ye e min bɛ baara kɛ hɔrɔnya kɔnɔ e t'o sɔrɔ la a laban an bɛna walan sɛbɛn a ti ɲɛ dɛ an bɛna n ta kɛ ko in ye a ti ɲɛ nkɛ bisimila an ka taa waati bɛ ka kuru nouvelle horizon ɲɛma ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye a bɛɛ na ta n'i ye dolen filila n'i y'ale ɲɛ balalen sanfɛ kana ɲininkali kɛ dolen o balalen don siga t'a la mun ye fatirikɛ ba o de Mahamadu S Tarawele a kumara nouvelle horizon o kɔnɔ la ɲɛma nin tɛ kibaruya duman ye a ko an ka taa mun ye kangaba sira o kan n'an taara kangaba sira kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye siraban kasara a kɛra sababu ye ka maa 8 ni k'o ninkɛnɛ k'o karaba maa 19 olu banana kosɛbɛ wa maa 30 olu ta ka bana a ma juguya kosɛbɛ mun ye fatirikɛ ba ye n'o de bɛ Mahamadu S Tarawele ko fɔ a ko sibirido n'o bɛnna utikalo tile 27 ma san 2000 ani san 22 nɛgɛ 10 wagati k'i bɛ na ye k'a fɔ ko route nationale 26 na a ko fɔra a bɛ kangaba sira in ko fɔ ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ ko katikati dɔ o ni kari dɔ kɔni ko u karila ɲɔgɔn na a ma ɲɛ mun kɔ ko maa 8 kɔni ko o ninkɛnɛ ko o karabara ni du y'a jateminɛ k'a lajɛ ko n yɛrɛ kɔni ko a kɛra dugu mun na dugu minnu an ko a ma ko kangaba i bɛ na ye k'a fɔ ko kari kun dalen bɛ o yɔrɔ nin kan kari ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye denmisɛnnin minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ taa kalanmɔgɔya ka to o kalan baaraw k'o to o kɛ kangaba kɔnɔna la olu de tun bɛ mun ye kari kɔnɔna o la ko u ni katikati kɔni u ye masara ka sɔ a kɛta la baara in kɔni a bɛɛ lajɛlen kɛra mun ye Badugu joliba o kɔnɔna la o yɛrɛ ni Bamakɔ kangaba cɛ ko o ma jan ten kosɛbɛ ɲɛma ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ kɔrɔfɔ in kɔni ko a cayara fo k'a fɔ ko a cayara maa minnu kɔni bɛ k'a fɔ ko olu ninkɛnɛ o tora nin ko in da fɛ ni maa minnu bɛ ko olu banana fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigira sen kan dɔw bɛ se ka na hôpital Gabriel Touré la cogo min na dɔw bɛ se ka taa hôpital du Mali yɛrɛ la fana cogo min na ani Kati dɔgɔtɔrɔsoba dɔw fana ko o taara yen a ko nka ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ɲɛmaso ni maaninfin i ka jigin bin yɔrɔ la i talula yɔrɔ min na k'i bɛ jigin yen a ko lakɔlimɛtiri minnu bɛ k'a fɔ ko olu bɛ taa mun ye kalanfa kalanya ka to o kɛ kangaba kɔnɔna la ɲɛmaw caman kɔni y'u ka dusumakasi ni ka a yira ko in na hali n'o y'a sɔrɔ waati tɛ a bɛ donni kama ko mun ye a yira k'a fɔ ko mun ye lakɔlimɛtiri ko o ma to ko in na siga kɔni tɛ fɛn min na ko kibaruya minnu sɔrɔla a yira k'a fɔ ko mun ye lakɔlimɛtiri kelen ko o nin tora ko in na o de kun kɔnɔ la mun ye jɛkulu mun n'o bɛ ekɔlidenw ka jɛkulu n'o b'o kofɔ n'an k'a ma ko AYEM o ye zole da ka wele bila mun ye jamana gouvernement ma k'u ye kibaruya min kɔni mɛn nin ko in kan k'o tɛ dɔwɛrɛ k'a fɔ ko ni lakɔlimɛtiri mun bɛ yen k'a fɔ ko o nin tora nin ko in na ta ani minnu banana nin ko in na ta i ma ko kun tɛ dɔwɛrɛ ka t'u ka prime dɔ kanu allocation ka to o minɛ ni du y'o ko fɔ o bɛ musaka ko o ko fɔ n'a dun dera k'a fɔ ko o minɛli kun ko don e ma ko o baara bɛɛ lajɛlen kun bɛ se ka kɛ mun ye transfert fɛ ka wari ka a
ci kana bila a tigi ka nɛgɛjuru sira o fɛ ko bɛɛ lajɛlen kun bɛ se ka kɛ an ka jamana o kɔnɔna la nka nin baara mun na a kɛlen filɛ ta ɲɛma ko nin ko in kana bila tan dɛ maa mun o ni jalaki ko ka kan jalaki a ka ta ko o sɛgɛrɛ kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ niveau horizon ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Mahamadu S Traoré Madu ka ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ le pays awai ka dɔn ne b'ale ta le pays min ye awai ka dɔn Mama Paga ale de kuma n bɛ a ko le pays kɔnɔ min ye awai ka dɔn urbanisation lutte contre la spéculation foncière nɔgɔ nin ye awai ka dɔn kuma ba ye kunnafoni kolo girin don min ye fasoden bɛɛ lajɛlen sigi bɛ ka min kɔnɔ nga maa min bɛ awai ka dɔn ɲɛmaya la bi ni ministre so b'a bolo n'o ye ministre Kamina ye nɔgɔ k'i ka dɔn k'a fɔ a kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ chantier belebele a kɛn bɛ k'o dabɔ a ko n'i y'a jateminɛ min ye awai ka dɔn kodɔnnaw ani kokɔrɔ donnaw n b'a lasago k'a tɛntɛn k'a lajɛ awai ka dɔn olu kɔni ye faamuyali min sɔrɔ anw ka Maliba in awai ka dɔn a taabolow la ni wuli ka jɔ ma kɛ ni cɛsiriw ma kɛ don n'a nataw la bala ka wuliba min n'o laban n'o bi sɔn ka kɛ anw ka jamana in kɔnɔ a laban bi sɔrɔ awai ka dɔn dugukolo kɔfɛ a dun a dɔ la de bi kɛ min ye awai ka dɔn Ala k'an kisi an b'o caman de fɔ nga min ye awai ka dɔn su min bi ja bi dɔ kaba fitiri o ni siratigɛ la maa minnu bɛ yen bi n'olu sugandira kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre min bɛ yen ni awai ka dɔn ko in den ba ma n'o bɛ ministre de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire ale ka dɔn population Brahima Kamina ale kɔni ye awai ka dɔn faamuya o de y'a to a kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ a bɛ don min a ye baara daminɛ fo kana se an bɛ don min na i ko bi nɔgɔ min ye awai ka dɔn a kɛn bɛ ka santier kologiriw caman kɛ ɲɛda filɛ tɛ a la min ye awai ka dɔn yuruguyurugu tɛ a la min ye awai ka dɔn ko in bɛɛ lajɛlen k'a kɛ kilennenya ani jɛlenya kɔnɔ o de kama a ye sinsin bere fila de ta sinsin bere fɔlɔ o ye direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat filanan awai ka dɔn o ye domaine o direction ba ye a ko n'i y'a jateminɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛli o bi tali kɛ min kan o de ye politique kura min n'a tan bɛ urbanisation yɛrɛ sira fɛ min ye awai ka dɔn anw ka jamana taabolo jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ schéma directeur ba min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ awai ka dɔn Mali territoire fan bɛɛ fɛ o baaraw kɛ ko ɲuman awai ka dɔn o wulikajɔ ni cɛsiriw a bɛɛ lajɛlen bi tali kɛ o de sira fɛ a ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awai ka dɔn Mali territoire k'a daminɛ schéma directeur urbanisme min bɛ yen Kambila Jorogar ani ka dɔn min ye awai ka dɔn Sandare ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛn minnu ni awai ka dɔn signena baara bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna ma o bi wala a ko ka bɔ yen min ye awai ka dɔn wulikajɔ ni cɛsiri minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kɛ o bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye k'a lajɛ dugukolo ko ɲami yuruguyurugu ani n ta sidɔn o taabolo min kan a bɛɛ lajɛlen ka ban pewu jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min a ko de kama min ye wulikajɔ in direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat a ye awai ka dɔn i kɔngɔn fa ka kɛlɛ dabɔ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni kɛn bɛ ka taa logement sociaux olu dagayɔrɔ min bɛ yen ka taa o ta k'o yuruguyurugu k'o ɲami i ka dɔn wulikajɔ kelen bɛ olu nɔfɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen place publique min bɛ o yɔrɔ ninnu na maa minnu fana kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ o siraw fɛ awai ka dɔn tɛgɛ dan b'o bɛɛ kan o bɛɛ b'a jira k'a fɔ yuruguyurugukɛlaw ni ɲagaminikɛlaw awai ka dɔn wulikajɔ kɔni b'olu nɔfɛ ko awai ka dɔn o taasira fɛ ka se ka nin ko bɛɛ jɛya ministre min filɛ nin ye n'a bɛ ministre Kamina ko fɔ a ka direction ba min bɛ yen n'o ye direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat o sira fɛ BTP awai ka dɔn k'o taabolo k'o saniya k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'o kɛmɛ k'u yɛrɛ ta k'u yɛrɛ bila awai ka dɔn o sira fɛ ka sɔrɔ awai ka dɔn i tɛ o maa ye maa minnu bɛ yen diplôme wali diplôme yalima diplôme kuntanw n'olu tan bɛ ka don a sira fɛ k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ awai ka dɔn ka wulikajɔ kɛ contrôle physique min yɛrɛ bɛ yen entreprise de BTP olu bɛɛ lajɛlen larɔye k'u bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ awai ka dɔn olu yɛrɛ taabolo bɛ cogo min fana ye awai ka dɔn ministre Kamina o y'a ka baara ye o y'a ka wulikajɔ ye awai ka dɔn k'a fɔ a bɛ k'o sɛlɛ k'o ɲɛsin sira minnu ma o de ye awai ka dɔn urbanisme awai ka dɔn o ɲɛmaa ye n'o y'a directeur ye parce que a ko min ye awai ka dɔn maaw yɛrɛ ka se ka baara kɛ ladonko ɲuman maa caman bɛ yen minnu ka santier kun n'olu ka taabolo kun jɔlen don ani suspension yɛrɛ dɔw kun bɛ yen a bɛɛ lajɛlen lajɛra k'a bɛɛ bila baara la yalima ka tila k'u bila ka taa awai ka dɔn baaraw ka taa kɛ sira wɛrɛw fɛ a ko nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn min kɔni n'a ɲɔ ɲɛnen don a dogolen tɛ awai ka dɔn kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ ɲɛ b'a baara kɛcogo la a ko ka bɔ yen corruption délinquance financière min ye dugukolo ko yɛrɛ taasira fɛ i ka dɔn k'a fɔ nin bɛɛ ye fɛn ye ministre Kamina a kɛn bɛ k'i sinsin fɛn minnu kan yasa ka se ka awai ka dɔn a kɛlɛli ka se k'o dabɔ waati kɔni ale korona nka Mama Paga a y'a jira k'a fɔ min ye direction nationale des domaines o fana bɛ k'i sɔn kosɛbɛ o bɛ baara sugu bɛɛ lajɛlen na wa domaine yɛrɛ min ye awai ka dɔn a fora ministre min bɛ yen n'a bɛ économie et finance n'o ye Aluseni Sanu ale ye wulikajɔ kɛ k'u fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye baara min kɛ an'u ye cɛsiri min kɛ a y'u fo o sira fɛ sabu n'i y'a lajɛ min ye awai ka dɔn ɲinifɛn o kɛra sɔrɔ fɛn fo k'a dama tɛmɛ san 2021 a kun fɔra k'u ka min sɔrɔ awai ka dɔn o ye miliyari
135 ana kunganfɛ olu taara 138 ana kunganfɛ sɔrɔ o kɔrɔ ye k'u tɛmɛna ko ka awayeka dɔ a fɔ k'u tɛmɛna wa hali ɲina min ye awayeka dɔ semesiri fɔlɔ o baaraw kɛli miliyari min sɔrɔla n dɔgɔ awayeka dɔ a fɔra k'u ka min ɲini o ye 23 n'a kunganfɛ ye o bɛ fɔ 31 132% k'i ka dɔn k'a fɔ baara kɛra o cogo de o kumana sa min ye minisiri Kamena a ye awayeka dɔ u fo k'u waliɲuman dɔn siko awayeka dɔ a n'a jɛɲɔgɔnw fo ka taa se min ye awayeka dɔ urbanisme ani habitat olu n'u jɛɲɔgɔnw bɛɛ ka baara kɛ ale ka kunkelenna kɔnɔna na min bɛ se k'a to ɲinifɛn o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye jamana bɛ se ka lafiya cogo min dugukolo ko bolokɔnɔni sinna yɔrɔ min n dɔgɔ tile kana se ka bɔ yen Fatiri filɛ Mahama Paga ka fasiri don le pays u ka bidon bɔli i bonya b'a la Mariama ɲɛmaa bonya a diyara n ye bolodɔngɔni kɔni sira yɔrɔ min na siga t'a la ni Kamena bɛ yen ɲɛmaa tile a tɛ bɔ yen ni Ala sɔnna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen walima bɛɛ b'a mɛn waati sera ka foli nin ta ne lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma ala mɛ jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo arajo ye Nura FM ye ni Ala sɔnna ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan kunnafoni koloma minnu mana kɛ yen n'o garizɛgɛ kɛra min ye ni Ala sɔnna ma o b'o sɔrɔ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ min ye awayeka dɔ Gawusu Keyita nɛgɛw tun b'ale de bolo ka foli lase awayeka dɔ Gafure Awa Fane ma ka n'a ka ɲɛmaaba n'o bɛ awayeka dɔ Burama Traoré n'o b'o kofɔ Mamu Kamara mɔden Jarason Jara i bɛ fo i ni cɛsiri Boubacar Traoré bete ne ka foli bi yan ne tɔgɔ ye Mayimunatu Den Kafu Jɛman ka Madu ni Ala sɔnna Madu Mayiga sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan a kɛtɔ bɛ nin kan sali ala Mahamadu a kan bɛ